Segu kɔrɔ ni y'a volume 2 ye an fɛ. Segu kɔrɔ dɔnnaba in Muhamadu ibnu Sirina ale ye min fɔ segu kɔrɔ la. An bɛ kuma ni o de ye. Ni maa min seguna ka dabaw yɛlɛlen ye i ye, o bɛ garizɛgɛ belebele de kofɔ. N'a sɔrɔla daw ye dabaw ye, nka ni sodaw do sa, o kɔrɔ man di. O b'a tigilama ka lajarabili de fɔ ni muso ko dɔ ye. Ni maa min seguna kɔlɔn na k'a ye kɔlɔn bi i ka yɔrɔ la, a bɛ dugukolo min sanfɛ e yɛrɛ de ta don, o bɛ hɛrɛ belebele kofɔ ani nɔgɔya a tigilama ka kow la gɛlɛya kɔfɛ. Kɔlɔn yeli segu na a kɔrɔ dɔ ye dɔnni ye. Dɔnni sɔrɔli ka fɛnw dɔn i kun tɛ min dɔn, a kɔrɔ dɔ ye garizɛgɛ belebele sɔrɔli ye. Nka ni i y'a ye e yɛrɛ de ye kɔlɔn in sen n'i bolo ye, wa ji fana bi kɔlɔn in na, n'a tigilama ye cɛgana ye wala ni muso gana don, a b'a ka furu kofɔ ni maa ye maa min ye setigi ye. Nka n'a y'a ye ale yɛrɛ ye ji dɔ min kɔlɔn in ji la, n'a sɔrɔ ale yɛrɛ de ye kɔlɔn in senbaga ye, o bi wari dɔ sɔrɔli kofɔ, wari min tɛ wari jɛlen ye, ka segu ka ba ye wala ka kɔ ye. Ni ba in ka suru i la wala ni kɔ in ka suru i la, o bi se belebele de kofɔ. Nga n'i ye ba in ye yɔrɔ jan fɛ, o bɛ fitinɛ de kofɔ ani gɛlɛya kow. Nka ni i y'a ye i donna ba in na, o bi fanga sɔrɔli kofɔ. A kɔrɔ dɔ ye min ye tun ni muso don, a b'a tigilama ka furu kofɔ. Nga ni jisigi yɔrɔ hakɛ don, i b'a fɔ bazɛni hakɛ, jiba tɛ, o bi muso setigi kofɔ. Ni taamaden don ko voyage kɛla don, a b'a ka taama gɛlɛya kofɔ. Bakiluya yeli segu na, o bɛ bana de kofɔ, bana min n'a ti furakɛ abada. A kɔrɔ dɔ fana ye fantanya ye. Ka farisogo nugu ye segu na a n'a bonya, o b'a tigilama ka limaniya bonya de kofɔ a n'a ka diinɛ bonya a yɔrɔ. Min ye farisogo pasali ye k'o ye segu na, o bi garizɛgɛ tiɲɛ de kofɔ ani fantanya. Ka segun sumansi la wala ka sumansi yɛrɛkɛ dugukolo sanfɛ danni kosɔn, o b'a tigi ka den sɔrɔli de kofɔ. Nɛnɛ yeli segu na, o bi fantanya de kofɔ. Nka ni maa min y'a ye segu na nɛnɛ y'i minɛ, a kɛla k'i to suma na, e t'a la i sigi tile la, n'a tigi ye fantan ye, a b'a tigi ka fantanya banni de kofɔ. Ka segun k'a ye don dɔli ye i kin, o bɛ hami kofɔ, hami min n'a ka gɛlɛ kosɛbɛ. Ka kaba yekeru ye segu na, a bɛ garizɛgɛ kurakurayali kofɔ, a bi kanda fana kofɔ fili kɔfɛ, a bɛ tunga mange dɔ fana nali kofɔ i ni min k'u famana kosɛbɛ. Ka segun ka tapi ye wala dɛbɛ, o bi bonya de kofɔ ani kɔrɔtali. I jango n'a tigilama sigila fɛnsɛfɛn ka segun na, n'a kɔ yeli segun na, o bɛ muso kofɔ. Ka daji tu ye segun na, o kɔrɔ ka di. Ni maa min y'a ye i wɔsi ji jala k'i to segun na, a b'a tigilama dɛsɛli kofɔ a ka laɲiniw sɔrɔli la. N'i seguna ka jaba ye, n'i ma fɛn du jaba in na, o kɔrɔ ka di. A bɛ hɛrɛ kofɔ. Nka n'i ye dɔ dun a la, o kɔrɔ man di, a bɛ tɔɔrɔ kofɔ. Zɛrɛ yeli segun na, a bi hami kofɔ ani bana. Nga ni maa min seguna k'a ye i bi ka zɛrɛ dun, n'a sɔrɔla a tigi bi kaso la, a b'a tigi bilali kofɔ ka bɔ kaso la. Sofali yeli segun na, a bɛ voyage kofɔ. Nga ka yɛlɛ sofali ka segun na, a bɛ adamaden ka sitigiya kofɔ, a b'i si cayali kofɔ. A kɔrɔ dɔ ye min ye tun, a bi cɛ ka furuli kofɔ ni muso ye, muso min tɛ den sɔrɔ. Misi musoma yeli segun na, a bɛ sanw de kofɔ. Nga ni misi muso fimanw don wala minnu u kulɛri bugurijɛyalen don, o bi sanw de kofɔ. A tigilama bɛna hɛrɛ ye san nata minnu na. Nga misi muso pasaw yeli segun na, o bi san gɛlɛmanw de kofɔ. N'i y'a ye segun na i bi ka misi sogo dun, o kɔrɔ ka di, o bɛ wari belebele de kofɔ ani fanga sɔrɔli. Ka kasi ye segun na, o bɛ hɛrɛ kofɔ ani hamiw banni. Nka n'a kɛla kulo ye k'a kɛ kulobilen yɛrɛ ye, o bɛ hami kofɔ. Ale bɛ ten. Fini fima yeli segun na, o fana bɛ ten. Bogotigi yeli segun na, n'a sɔrɔ a tigi ye jɔyɔrɔbatigi ye, a bɛ gɛlɛya natili kofɔ a ka jɔyɔrɔ la. Bogotigi yeli segun na, a kɔrɔ dɔ fana ye sokura sɔrɔli ye wala dugukolo kura. Ka balawu ye segun na, o bɛ hɛrɛ kofɔ ani nisɔndiya ani kisili ka bɔ gɛlɛya kow la. Sɔgɔsɔgɔ fana yeli segun na, o kɔrɔ ka di. Ni banabaatɔ don, a b'a ka bana kɛnɛyali kofɔ. Sokura jɔta yeli segun na, o kɔrɔ man di.
Fuleri suguya dɔ bɛ yen kulɛri caman kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ filɛru in na. Arabuw b'a fɔ a ma ko banifasiju. O bɛ muso cɛɲuman kofɔ. A bɛ adamaden ka filiw fana kofɔ. A ka baara kɛtaw la. A bɛ adamaden ka si dɔgɔya fana kofɔ. Sugunɛ kɛli segun na o bɛ garisɛgɛ tiɲɛ kofɔ. Sugunɛ b'i la nga i m'a kɛ k'o ye segun na o bɛ adamaden ka laɲiniw sabatibaliya kofɔ. Gingi yeli segun na o kɔrɔ man di a bɛ sira kofɔ. So yeli segun na a bɛ muso ɲuman kofɔ. Ka segun k'a ye i bi ka bɔ so fitinin dɔ kɔnɔ o bɛ adamaden ka hamiw banni kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i ka sɛ ye fanda a tigilama k'a dɔn a bɛna den sɔrɔ. Ni maa min segunna k'a ye i ye yatimɛ de ye segun in na o kɔrɔ man di o bɛ adamaden ka kow tiɲɛni kofɔ. Wa n'a sɔrɔ i ni maa bi ɲɔgɔn na a waati a b'a tigi ka sebaaya kofɔ i kan. Ka segun k'a ye komi i bi sunɔgɔ la nga i kunna ka bɔ sunɔgɔ in na o kɔrɔ man di a bi gɛlɛyaw kofɔ ani fɛn dɔw natili adamaden ma minnu man di ye. Ka segun k'a ye i y'i kale nga i y'i kale komi nga galo de don o bɛ fantanya belebele de kofɔ ani majigili. Nga n'a sɔrɔla kalenkan ye kalenkan tiɲɛma ye i y'i kale tiɲɛ de kan o bɛ hɛrɛ kofɔ ani baara ɲumanw. I bi segun in kɛ waati min hali n'a sɔrɔ gɛlɛya kow b'i kan a bi nɔgɔya kofɔ ka bɔ i ka gɛlɛya kow la. Nin kun ye segunka volume 2 ye an fɛ. Ibunu Sirina ye min fɔ segun kɔrɔ la. N'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walanda wɛrɛw kɛnɛ kan.